Misiri dankuna ale tɛ sigi bɛɛ tɛ se ka sigi Buguni Balimono cɛ Fulakɛ Fama Bakari Sangare Namara Fama ko don ka dankun kɛnɛ sigi dankun kɛnɛ a ye dan sɔgɔni ko radio Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ yen nɔ 89.1 dankun kɛnɛ Bakari Sangare Namara Fama Seko ani dɔnko kɛnɛ fɛrɛ kɛnɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ fɔlɔduma kɛnɛ wa dansegow ka kɛnɛ dankun kɛnɛ Bakari Sangare Namara Fama radio Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1 nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye. Anganye wala dangulo Anganye wala dangulo Beado dangulo Anganye wala dangulo Dangu mejini ashabato Anganye wala dangulo Anganye wala dangulo Dangu bala kunde Dundu ye wala dangulo Molo dangu bala kunde Anganye wala dangulo Dangu bala kunde Dundu ye wala dangulo Dangu bala kunde Anganye wala dangulo
dununga e korolo donzo ya kono kesiga alama kabaya dununga jaga sa dununga e dununga me donzo ya sa dununga yoga alama kabaya dununga ni wali jebe mula watulu jaga donzo ya kono deni kesiga alama kabaya dununga aba wilimbe kono ga alama kabaya donzo ya kono kesiga alama kabaya dununga bolo jiso bigini mela krandi no kesiga alama kabaya dununga alola ya diga ni wila ngoni bolle ya krandi ni kesiga alama kabaya dununga awatulu jebe ngono ga ye kono silibi muzuri kono kesiga alama kabaya dununga bajiri bila krandi ngono gini mela silibi play ya kono kesiga alama kabaya dununga anye wojebe mrula kele mamuri bajigi ya kono kesiga alama kabaya dununga Tuzile boludo alama kabadunzu ya kono kesiga alama kabaya dununga nekele kono watulu dunzu ya kono deni kesiga alama kabaya dununga alomili ya diye muribo jalu dunzu ya kono deni kesiga mandeni wasolo donso awniko awasolo kingingo maganya jaga dunzu ya kono deni kesiga Tony kalata bau awniko alomili ya diye tosmalendu simo gengrene fisimo sagene kanguru awniko Manyma balu tegala jelima biwle day na folini tantoni wala nyma don oye awtay Kapo au kelen bela jenema ko au sambe kesiga Sitigi yala namfolo tigi yala Kaladman tigi yala bila be kono wayoga Anga doni dungma tigila ma folini tantoni wala nyma don be kelen gadi au bela jenema au sigiro ula Anga soma udoma waimba ujine tigi yo muro mamuru le kono wayoga Fangata sanga muriden kalatigi kelen bela jenema Bugaji bruma diana jaga dunzu ya kono kesiga Biwle day nan niye au sigi kando ye bingo Ganye goroshia Ibaro betigi kren nyana Kake sambe fuliye kanyesi kanumbani le deba kelen bela jenema bani mono che ana no kandugu ula Deni wayoga Munu yere bala ninga na mebololo sanfela ka je fantan nani bela jene fe fuli kren mbeta ninga du bela jene makuni koku dansoko Alamanga baya dununga Afoja na mo bana gele jaga grandi lu kran mo wayoga Biwle day na dugu mara mansao anga dine nyama Ragu kono barana Dudu no taba ni dugule ambe bela jene sura ninga bela jene fo bani mono che dugu badde inkono yambe afo kelen bela jene makwa ni kwa dansoko Alamanga baya dununga Niye au ka jamga mandi jamga mi mesgi au ya sibiri do nyauve ani keri do nyauve kapita kren men ninga ke sambe fuli kren ne kanyesi kanumbani le deba kelen bela jene mabuguni ana no kandugu ula Alamanga baya dununga Nema jaga badudi ara anga mugutigi au bifo wayoga Alamanga baya Pronto blau folini tantoni wala nyma do bi kren ga dia au kelen bela jenema Ide be bra mo wantu jaga grande ni ya kono wayo Tony kala tabau finingron do donso biwle day na folie au tae Gingila alama kabadunzu ya kabasegine biwle day na jagabara ya damu ya aba jagte musoka aba ko ajwar kanseli nyama ba ya ngana segine alebe la kolashili blongo na kune ko ka sambe bani nguro maru tunune sika suka ukade mandi mamusa watra jije pape ko ni wati na bela kolashili blongo no asabra masegine watulu jagadunzu ya kono de rezo meloni ajwar kanseli katika di nyama hukumu kono akura mo bega ikona ni wati na bamako ka uve rezo meloni nyama bara jo tisana nyama na ka uve aleke menga ni ko bela jene na kolashisa ya kono de ni kone ko ka sambe wala ka sangura here da na kelen bela jene ma uri kono gini mulango ne bojeri ajwar kanseli tigi to mo do fode sangare bamako ka uve ni wati na bela kolashili blongo no mama aisha sangare ni wati na bala ninga duma unta ninga sarada bololo sanfala ka je fontan nani bela jene va kata tro tigi amina tambe kasi association tigi ablo ma olu koro aji borone ni sambe duma mbay ngone chamaru temeli na ka chedo ngone biwla day na folini tantoni wala nyma don ambo kren ni ko dibuguni ana no kandugu kelen bela jene manga don so ba fonfe ni olube karo ka fanka tugo dala dugu la mande ani wasolo ambo kelen bela jene soro ni ka ufo ku bela jene ni ko ku dans ko dankun kene kan karo ka fon ni nye au ka jem kan mi ni a kren nen do bi ni ka ke sambe folie ka nyeshi anka kanu bani alla de baw kelen bela jene ma munun ko ko ube radio arc-en-ciel fe munun yere fana be bakar sangare namara fama yere fana fe dusu woni yere fana kanu fana be munun fana la se ama
karo ka fɔ nin waati na an bɛ sanbɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma u sigiyɔrɔw la ko ne ko k'u sanbɛ ko Ala ka sankura hɛrɛ di ne n'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma i karo ka fɔ an b'a ɲini Ala fɛ san o san an ka diɲɛ ni ka nin seliba in ni ka kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a ɲini daba mansa in fana fɛ k'a ka tiɲɛ suma i karo ka fɔ an ka an jɛɲɔgɔn minnu ni olu soma yɛlɛmana ka taa se i karo ka fɔ an ka silamɛ furuw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ni waati na an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni ka fɔ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ko aw ni ko an bɛ yafa ɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ ka da kan an ka kumaw ka ca waati dɔw la an bɛ kuma minnu fɔ ni ma don finman gasi la i ka fɔ i bɛ don jɛman yɛrɛ fana gasi la ni ma don cɛ gasi i bɛ don muso gasi ni ma don makɔrɔba fana gasi la i bɛ don denmisɛnnin fana gasi la ni a y'a sɔrɔ nin waati dama in kɔnɔ an donna maa mun gasi la barisabula o de ɲinina ko nin ye i ka fɔ yafa ɲini waatiw de i ka fɔ o hukumu kɔnɔ Bakari Sangare Namara Fama ne bɛ n turun kimiri kan kan bolo fila dan kɔ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye furuɲɔgɔn ni kanu ɲɔgɔn ka taa se i ka fɔ jɛkumaɲɔgɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ko ka yafa ɲini kɛ bɛɛ fɛ i ka fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka yafa an ma i ka dɔn bi sanbɛ foli a bɛna kɛrɛnkɛrɛn ka di an ka donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma n'an ka somaw an ka kodɔnnaw ni kokɔrɔdɔnnaw nka waleɲuman dɔn kɛnɛ fana don ka ɲɛsin ka dɔn k'a fɔ minnu yɛrɛ fana hakili tora an na minnu fana sɔnna k'a fɔ ko anw yɛrɛ fana ye bunadamaden dɔw ye ko a se bɛ olu ye ni ka anw dɛmɛ ka dɔn k'a fɔ an b'an sɛnsɛn o la ka an kunsi kɔnɔwarekaw fɛ yen bi ka dɔn k'a fɔ dani sanji dɔ bɛ yen dankɔrɔba dɔ musobakɔrɔ ni tafe zankɛ banba denmuso ani sanata kulubali denmuso mama tanba idi tanba baharu jinɛtigiw ka sayiba ka dɔn k'a fɔ abijankaw fɛ angere juruboto den ka dɔn k'a fɔ an bɛna bi baro sinsin ka dɔn k'a fɔ ale kan kosɛbɛ kosɛbɛ nka an ka foli bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka yira kanuba ni lajɛbaw la bi wulada in na nɛgɛ kɛrɛfɛ kuma galama o ye Bakari Sangare Namara Fama donsobaw aw ye waati min ɲini radio Arc-en-Ciel ɲɛmayaso fɛ i ka dɔn k'a fɔ an tun ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi nɛgɛ kaɲa 13 waati nka ɲɛmayaso ye o bɔ a ma k'a yira n'a k'a fɔ ko nɛgɛ kaɲa 18 n'o tɛna gosira ko an kana nin kana aw la kulonkɛ fo ka taa bila nɛgɛ kaɲa 20 o la i n'a fɔ an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ an y'a laɲini kanubaw fɛ k'u sɔgɔlen to an na i ka dɔn k'a fɔ ko nɛgɛ kaɲa 18 k'an bɛna nin kana jɛmukan ɲɛnamaba in nin kana o sigi olu ye jɛmukan min ni a nafa ka bon bi kosɛbɛ nka ni kanuba min yɛrɛ fana kɛra i ka dɔn k'a fɔ nafɛn ye k'a bɛ fɛ ka don baro kɔnɔ i bɛ se ka weleli kan ka nɛgɛjuru siraba la 79 64 04 20 79 66 04 an bɛ foli di aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma bamananw ko ten ko dugubila ka fisa ni laadawuli ye an bɛ jɛn ka sira di an ɲama Saka Kɔnɛ ale ma ale bɛ to sɔn ka hakili bila ni k'a la baara waati dɔw la ka sɔrɔ ka segin ka na baro ale kɔnɔ aw ni ko donsobaw. Misi nyiganye dona, saga nyiganye dona, wara nyiganye dona da. Damogo ni nyiganya konoro, ikana damogo la mogo manyina. Akana damogo la mogo manyina. Damogo zeru ikana damogo la mogo deson, pamana gedenya. Akana damogo la mogo manyina, pamana gedenya losena. Ini doye jela, abede mizenya gera, amana nana volosero, abede mega sula adira. Ikana damogo la mogo manyina. Akana damogo la mogo manyina, pamana gedenya. Dengwala yenza ikana damogo la mogo deson, pamana gedenya dengwala virila. Akana damogo la mogo manyina, pamana gedenya. Wakora nimiza ikana damogo la kami nyiganye dona, saga nyiganye dona da, misi nyiganye dona, damogo ni nyiganye konoro, ikana damogo la mogo manyina mizakona. Akana damogo la mogo manyina, pamana gedenya. Masala kasumu ikana damogo la mogo deson, pamana gedenya na. Akana damogo la mogo manyina, pamana gedenya. Ikana damogo la mogo manyina, pamana gedenya na luminala. Akana damogo la mogo manyina, pamana gedenya na luminala. Ikana damogo la ini jabe jenga, abede mizanya gara, sapanga tanya ganya wamolo, amana na mobiliza, abede mega sula, adira gwa, ikana damogo la mogo manyina. Akana damogo la mogo manyina, barangola numu, ikana damogo la mogo deson, pamana gedenya na la. Akana damogo la mogo manyina, pamana gedenya na. Yabu ikana damogo la mogo manyina, pamana gedenya na kalakala. Akana damogo la mogo manyina, pamana gedenya na lopena. Eni dobe jenga, abede mizanya gada, amana na warisero, abede mega sula, adila gwa, ikana damogo la mogo manyala. Akana damogo la mogo manyina, pamana gedenya. Ikana damogo la mogo deson, pamana gedenya na nimizakona. Akana damogo la mogo manyina, pamana gedenya. Wakora nimiza ikana damogo la kami nyiganye dona, misi nyiganye dona, saga nyiganye dona da, damogo ni nyiganya konoro, ikana damogo la mogo manyala. Akana damogo la mogo manyina, pamana gedenya.
Bagare Gulubale, Ikanada Mogola Mogomani, Pamana Gadiana Mundra Gulubale. Bagare Jalo, Ikanada Mogola Mogomani, Pamana Gadiana Lumino. Neda Mogola Mogomani, Pamana Gadiana. Nego Mogomani, Pamana Gadiana Benyala. Tubanya Marika da Mola, Kamini Dana, Sizani Dana, Mizini Dana, Damoni Vinica Conoro, Icanada Mola Mogomani, Mama Dengangi Canada Mola Mogomani, Pamana Gadiana. Yakutuba Icanada Mola Mogoteso, Pamana Gadiana Lumina. Sigate ni kwena Ikanada Mogola Mogomai fona kera bela jine nyana domina ambe foliti ankanuban la deba ukelenkelen bela jine ma buguni ana nogandugula ni watina munumbala ni kaname karoka fo bololo sanfela u kan je fantan na ne bela jine fambu bela jine soro ni ka ufoku bela jine ni koku danso ni watina anka soma den chentigi munumbe buguni ka ufe karoka fo trabu daba u fon ata sengolo ni yere fana filiba uma munu yere fana be flele ken ngon ye munumbe flele u ken koloshu ye karoka fo kuna kuma fo la wambe bela jine soro ni ka olufo anga sengula bawu ambe au klinkling bela jine soro ni ka au fo ni watina ko au ni ko au danso ni au ka jem kam mandi ni awati sele nga bita krenkrenendo ka ke sambe sambe folie kanyeshi kanubani le deba ukelenkelen bela jine ma kanyeshi mande ni wasolo donso ukelenkelen bela jine ma ko bela jine ni ko ku danso aniko au danso maneni wasolo donso ambi jenya kantika boduma kun folo kan kabo ngon fala yoro ni anko ale mako jigi ale ko tugodi be wula day na donso ba uninka au ukelenkelen bela jine bo nyina finna aye konara molita sumade uta konara molita denimiza aye konara molita konara nuga konara molita denimiza aye konara molita sumade uta konara molita denimiza aye konara molita sumade woni yuta denimiza aye konara molita sumade uta konara molita denimiza aye konara molita sayangulu wali boli yuto manimiza aye konara molita sumade uta konara molita denimiza aye konara molita sumade aye konora molita sumade ta konora molita denimiza aye konora moli baravana mutabujala ye boli dumanimiza aye konora molita babara konja ye boli judo manimiza aye konora molita baba ye konora moli dumanimiza aye konora molita emeli ye boli judo manimiza aye konora molita mamaru bamba ye boli judo manimiza aye konora molita boli judo manimiza aye konora molita aye konora molita sumade ta konora molita denimiza aye konora molita sumade boli juda denimiza aye konora molita sumade ta konora molita denimiza aye konora molita konora nu ye konora molita sumade aye konora molita sumade naya krafe biwla day nan ye boli damnele sena ka ele sanfe amenendi dana joteni dana brisa tiklama u fenfene olube anver so boli tiklama u bolo jugu tiklama u ambe awsoro ni ka awvo munun tay kontron seblama ayere ret tiklama u de ko don kontiki u kote bolo jigi tiklama u ambe awvo naya krafe kontron boli ye joye boli jugu ba koni ye ale taki bora fenchama na ka fo kontron tiki u kelenkelen bela jene ma ku sambe sambe wala ka sankura irane no kelenkelen bela jene na ala kan ka san hera uchaya pacha ne be make tien ko ala ka do an kelenkelen bela jene ma tango benyana kabako kontron politique la mengu amba aw bela jenen soro ni ka aw fo karo ka fo ni tunye anka ma kum fole na bora ngon fo jigi ale yoro ka bo Burkina ka fi at ni ma min kren ka di kontron tigi Michel Drabo alema e karo ka fo ni tunye honorable yaro duma mun chama be ambul ko ya bi kusebe
ala menena Mamar Jakte commando ale ka duma bambulu ko ya ka tase kramo Madu Konta alema ka se kramo Musa Konta alema Segba Traoré yoro sidibe kramo bu kone ka tase Penny Junior kabo en fait ba malbala ni wati nana sigiro benendo ikaro ka fukun ware ka ufi ba matamba ale ka demba yala yaro dangoro bayin amina ale ko nyuma don bi ko sebe ka daka ko nyuma don ye donko doye ngane menye nyuma ke iye karo ka fo ikatu soka ko nyuma do obe atigi fana ni sodia aka nyuma kella ogon kan ambe fulidi karo ka fo tamba bugu chede on klen bela jene ma kun ware ka ufi ko la bank lande on kodo ambe olu soro ni ka olu fo kramo mama tamba bi ko ni amina fen chama fana fo ikaro ka fo dangoro bayin kan ka sababu ke dangoro bayin nye nyuma ke anye karo ka fo seli shininye seli bi karo ka fo abora ninka ikalingonya ki bela jene nyina rejo so sanfe karo ka fo kabna min ken mara famay karo ka fo dangoro bayin ayake ne mbarake nyonye bambuguni ani bamako kadaka ambe foliti bela jene ma munu sona ni karo ka fo onna munu yere fana sona ka fo ko on yere fana be fendo la ko on ni fendo fana kakam ambe foli krenkren ndi o bela jene ma bomonon kote ko mene bina wuro karla fanga ye a wuro kari sama yere fana bina a wuro karla ka fanga ye a wuro kari karo ka fo ni watinna ambije ka dumandi kramo Musa Konta ala mahinena alela aka noro black krenkren be ambolo kroya karo ka fo aye min ke kramo Madu Kulubali ale lanka je ninka o la menyan fe manene wasolo donso ya donga wele so pana mato zongu ele so Kulubali tani so aye Kulubali ga shira maunala anga pana mato zongu wele bajiri nganane tama samate saraja nabi bagwo bajiri nganane tama sigita saraja nabi maloko yala ne krafe bi ni medi segu dugulende uma bamande chentigo amen krenkren ne ka de o bela jenema ngabi ni numa imbe krenkren ka ke same folie ka nyishi anka chagro mama troka bugula ka ufi Adama Kulubali Adama nunkala kone ni bama na korole ndoe ya jago welezu panamata mami bela dugu ka munum be buguni ana no kan dugu la akodona ni karo ka fa akonfinin kule donso ni somawu anga foli be uye munu fanfe ni usikilen be doni dungwe kuna pambe ka ni ga u hakli tigi bi nga kerengren na anye ni duma intaka de kramo Adama nunkala alema biwla dayna dangro bayin kane ko ka danso chegro bayin may kune ko kane ko ka danso morike kalatiki ko ne biwla dayna ni yata nintane mashije yalla donzo yagra amna eso ota fadana bi malakmo bajiri nganale tama eso ota fadana bi malaulela bajiri nganani tama gangun ngosmango awammi dodo rasulungo kesigi fado zawale kamna fado zawale ke kumra fado zawale dondo nambe segudu gunani maraga dugu konodo bansamba nani ani bansakana nani ani bansani kuturningle tugulembe dayrodo baba yana botna nyanale seguni sharo kuguni bemba wulangani weta fadana bi malakmo Kulubali lamaduli tama oda fadana bi malaulela bajiri ngamani tama ya madu wilisu Kulubali lamadu wilisu madu wuligi dandama madu mejagrufe musabeti nganabolo wala musabeti nganabolo nganabolo bata brane Kulubali tengani faso chito ni masali ngatoni atuiga jogi danso fadana bi malakmo ya langa kuluni tama
barga manu ka moto ara santro ni karangala manu drani ba wanisu danso ya dano wanisu maula bi to le jawi winisu danso kongo anisu go ma du jalo da bazana bi malakna ya langa tanni tama da bazana bi malaulela badina ni tama ya madu winisu Lubale mana yale yale ngayina doni lubale mani danama kayina doni esa da bazana bi malakna yala ngani tama esa da bazana bi malaulela badina ni tama lubale jungle la kuno dabo garso abofana jongale bugari kala jongolo na babalo jongale na bakalo ndoni jongolo to amage jongale to magara do durula kuno na ko gada kuno na jongale ko kala daga bugo balenja danso esa da bazana bi malakna ya ngani tama esa da bazana bi malaulela badina ni tama yala ejadu yala bako ah hey samanya sudu bido sole uga walala yo chen yala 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 danso yala surudu bamana ni pompam palakiu bamana la don biwla deina neni awdo awniko alaka sankura hera ira ambela jenena aw sambe biton kulubali shiu awniko dajara shiu awniko ne ba faw kelen bela jenema kaw sambe naya grafe umaru nege bateni me note ninka ka don foli doye beledugu cheni kele ninka ka don foli doye ninye afashia to fokaye anyana note chekorobo nyme bamana ladon adama nunkala klubali na hakli na klodu na ina sisa hakli betiki kroman chamana segu kokoro chama mina jo anye koro amaban ale bulu de oh ale ba nye donne o de kama segu fali nunu de bido ale la kojugu nimbe fo tiba koro ude dangoro bo ko ngana ngana ko ne nimbe fo donso ude donso tatukun so law tegela jelemo ko ne donso ke munu so naka donso ya kala ne ka nye do ka koro don nimbe fo o donso ude segu ani ba ni beladu ko ne ah kamali atumba nye dongo tigo musa konta ko ne ngasa ya ale dima sole nye dangoro ba ndo ala ni association diablo ma olu sababu ni atumbe festival wula ni turu tu sera amani aka air tundira ama na ka air tumbana ne tumeni sogo yade ka sababu ke abe bamanga min ne joloko wa igaro ka fa ka ni chefoli nunu nkoro abe segu chefoli nkoro munu nkofo abe cheba koro kuma munu mfo abe duso wula dusuli minke oh beledugu na lamini na kata se segu yoro chama nega krafe namara fama nesikele ndu menchonchonu ngbeshi barsabu la bele jenen tani kaime
Sikatola. Mani mama, jamana de mani mama. Kerlanda mawure bana, adotora yebauye. Hey. Sobone ma dodo ma bonne gatilo. Sangone dona mamulo. Hey. Mani mama, jamana de mani mama. Kerlanda mawure bana, adotora yebauye. Segu. Sikatola. Mani mama, jamana de mani mama. Kerlanda mawure bana, adotora yebauye. Oni moraga jilasang od ulu besame. Duye dadu. Mani mama, tuntu de mani mama. Kerlanda mawure bana, adotora yebauye. Shida mashira jara jawlo gazamwe. Jamana mani mama. Kerlanda mawure bana, adotora yebauye. Ataba bala madukulu tabu bala. Oniga jila tabu bame. Teya foba ni teya gino keba do tunye keke balo yesegu. Tuntu de mani mama. Limana bagari tume segu ka uve. Bana, adotora yebauye. Bajan kulubali tume garalo ka uve. Mamadu ya ledore. Bela dugu dugulende bamana na dongone. Ledore. Nale tunye kali sogomara fe. Oh yani ka kle krota min tumana boro e tumo don. Mani mama. Chew mabba chew dogo yara. Mani mama. Kerlanda mawure bana, adotora yebauye. Ingala da bariya. Kwamani tana baba. Kalata muriga bifelo. Nini nyoro ni frapina klitiki kati solo la. Solomani kulubali kone. Dangoro bay. Mani mama. Très merci. Mani mama. Bemanka. Kerlanda mawure bana, Adotora yebauye. Kabako. Segu segarande ndo kale kalamaja. Kabako. Mani mama. Tuntu de mani mama. Kerlanda mawure bana, adotora yebauye. Bamana la dombe bamako ka uve. Araba kale kalamaja. Aba tete bugula kone. 1008 la kone. Ali fuseni denga sero konare. Bamanga tena chambali kone. Adotora yebauye. Chede umi wale. Arima chede umre. Enjangula donya mulo. Dansako. Egatkana duye famadu. Dansako. Dansako. Mani mama. Mani mama. Konko. Kerlanda mawure bana, adotora yebauye. Biwla day na ni tunye sambe folie kanyeshi anka chekoroba nymai adama nunkala kulubali troka bugula ka ufe murkani dallu mulkani koloshi ambasro anaka dembeya belajene kola ka san hera ucha ka minan ko belajene noya ninka shijane kenani labango nyuma niko kalfa kelen belajene na egaro ka fo anga silketa o ala ko kelen belajene nchaya egaro ka fo chekoroba nyai ala ke ale refna me ankoro kusebe ame folidi anaka dembeya belajene ma ni watina ameje kasira di sensen nu chekone ayemi fo nyanegala ngomane ale yanga jeningo la menyo anve Osangweti manje torode ala. Kori suta dunga nyema toroda na kale nyendegela. Ya ala karande ngene wala nezo fenyugo dana kale nyekele. Jagari jina tabanna dangulo nyema jina tabako vendele. Somaya dunga kumane bela sangweti manje komatiki. Nyende ala komo ni wala kabo nyende gala jagari na la kale ne de. Wara ya chaba ya murule kabo nyende gala trovere dana kale nye. Nyende gala komo ni sula. Kine vendigi dana kale bamonala.
Nyende ala ngomole nyende ala jagari ja ko fenyugo dona kale doyela Sukuya dununga kabanyende gela tro dona kale Jinata bannan doyem ay malo jinata ba ko vendele ya Tulo dununga na komatiki dona kale doye Wara famugo kan wara gwendu made ya fenyugo dona kale gelela Iya dununga bawle made ya ajeni mo manga jamana nye Sensa no mucha kone kalkan tibela nyende la komo televana kale Donso bete donso dumanye wasoma ere bela jene nte soma dumanye Muri ere fana bela jene nte muri dumanye ngene wala neso trovre dona kale goyala Foka ke don baw dogo yara foka ke donso ke ere fana dogo yara ajoba manga na donso tane foka tro dona kale yelo No fradra bena akli di kram go vila vie dum ya kone Solo ba dugulende ngone Soma ke ni donso ke kone to ne kala taba kone dakuru nyakele Ate tura bugula ka ube Rembugula dangoro ba imbafo ayi kali namara fama e kakla ka boa sirafe Sozo vanasi V 79 66 04 muga biolon flani kono to biro no rafu anina adunzi wulela la tanda va balamo Tansoko awara gwendu made mandunu ngamme wara gala yora made mandunu ngamme Tansoko wara gala ya chaba ya muru ni sulaboro Yendi gala ga ya ko mo ni fe ko jagari ni wula jarage ni ngate na la ko la saba ni su Tansoko wara fa yoro lo mandunu ngamme wara gala no minunge molo ko bangana wara gala bara bleki nyigengala ka kurushi nyigengala kate da dugugulu ma dan fambelenye niga no bla dugugulu ro ko kuma ga niga fa na fa nguma ngai mori fa niga fa na fa nguma ngai nyendigala ga ya sa ya zira ka bo nyendigala Tansoko ha jagari jani sulaburo chaba gora jamuri ke wala de Sikatola Banya mini kono fabele kono bogule kilo maka ko mo tronye mo tro soko simo saraba abara soko wara chela nyane gelan komo jagarja Allah badangula jafel jakri sirabakele donso ke nyana ge ya sa Israel nisu wara gala no miningila de wara gwendu mande jidwa diga donzore nyana ngo diga donzore keli jwa diga donzore wa muzola nyi diga donzore bamanana Sikatola ngadozo mamno nyendigela ngadozo mamno ramena ngadozo matozo manu ngadozo hiwelela ne kongoromna Tansoko kongoromna dozo nyiwe mina ramena dozo bolega nyendigela ge ajara ge ni fe ko jagari lisu waragala na soko mamugo mawya fo ngabulanga barolo ka bo nyendigela Tansoko ne barani nyoro fo nyalolo bamba baro yala nela kolonya kono langa bulanga barolo abarikanye Sugoya sugo mamgu ko barikanye kaflane ndamangule sigi dan verima ku yan verima wa duro baka man dro bulenganguru o barami mila sunu go baro te kunu jagari foli mi vogani molula bi dendigi lo volite jamatigi lo volite fanda no volite fama do volite dengalantigi lo volite wa den jamantigi lo volite sugoya saya zra mi wulela momolomba nongonguru to mo nyini nga kemiru guru nganda ma fofo nugo ma kono kana trinyula ni tronala tisidunu simo ane menendunu jagari mono mi mela sunu go baro te kunna yala karangede ka vonye ndigela itolo malonde kana dozo dudo nya kelingi Tansoko dozo ya kele miji ye beni daga Sikatola dengolo mozo beda dozo wolola jagari jamuso ni ngolo kurumata dozo ke bange ngote na to tigi bange Sikatola jaraga mate dangrangara sima waraga balo sugu ye jaraga balo sugu ye jeli kana minni nga fraju grode sozo fana nyini nga ndale ma fana gunguruna talo nyini nga kaba guruna talo to suma nusi mo ni sunna suma nu
do jala soro jawte kene garava I bari ka wara ga soni nanye nyabla ga barulo ka bo nyendigala Ali Usman de naga fanyugo wala yala nyakara ko ya yangi matununga jakari bole nyugo wala suguya chabaya muri matununga marifatigi ya dununga ye dozo kono gangi madununga bala kolo chigi subri fenyugo wala yala dongolo chigi lani yo madununga wara ya chabaya muri madununga nana dununga yala samaka ya fenyugo wala yala Nyendigala ngomo ngi madununga ko jari janena dunube ko ngonyala ke juli madununga fanyugo baba fanyugo ni wala nezo donyigi lani yo madununga dozo kononga fanyugo wala yala nyagara ko ya ngo fanyugo wala yala Nyendigala ngoma fo fanyugo wala yala dozo kononga ngi madununga Senzani numuga fanyugo wala yala Nabara fama kiya dununga yala Ali matrise ko nena dununga ye Dozo kononga ngi madununga Sukula nyala ke juli madununga ye Ya dununga yala Nyendigala ngoma nena dununga ye Umaro nige bango fanyugo ni mugo Malila soma mugo ya dununga ye Umaro nige bakima dununga Jangari jangi ya dununga ye Mugo jugu fava ma ya dununga yala Gudi kola nyangono ima dununga Mugo jugu fava ma ya dununga yala Wara ya chabaya muri madununga Adozo kononga fanyugo ni wala Na wala chevena fanyugo ni wala Jine misala le fanyugo la yala Fala jale dugu vana madununga Akone mori kone madununga Zirme silunga madununga Na barafa ma kiya dununga Dozo jelika fanyugo Dozo kono gangi madununga Kebe fakodu hay madununga Abolo kolo chigi subiri adununga Marifatigi madununga Bolo koro jeliva he adununga Manene wasolo donso ngone kanamba ambe au belajine soro nika au fo au sigiro la ni watina aka lamemba ko tigi nyuma tigi yala karaka fo ni watina ambe fuliti bolokro seduna ka dembe ya belajine ma ka sambe fulike ka nyeshi u kelenkelen belajine ma ambe fuliti bolokro ka yere may ni watina ambe kramo fadio ni watina ana doke brama fo ngata si karaka fo dum mo belajine may koromso babbe fana bagayo ambe fuliti nunu belajine ma bolokro ka fe wala ka san hera ucheya karoka fo laka nga silu cheya alaka hinanga tabawla ninga yafake uma karoka fo ninkera bolokro sidu aleka chenson sempe amita nyanengala ka ufe nyanengala ngomo nyanengala ka jagar jaay karoka fo donso koma karoka fo shuchen ambe asronika fo kune ko kaniko ni wati na nyanengala ka ufe anaka dembe ya belajine ninga nyanengala donso basro ka fo ku belajine ni ko ku dansoko ami boy amina karoka fo ni wati na ankanumbani Allah diaba karoka fo dangoroba munu ni olu sigilembe anka tugodala dugula munu koko olu fana haklibe amna shunikle ambu belajine soro nika ufo amita dusujana ka ufe dusujana ka dangoroba do be karamogo tumani sidibe dangoroba yaro atntara to mala kunware ka ufe ayito kunware ka ufe kan namara fama kanu bololo tirafe
karo ka fa yitu ka fe ko ke namara famay atemento kata dusu jana ka fana fe karo ka fa shiningane selye bi a jora buguni ka fe aye wole blani mam dangoro bay naskira ambarula karo ka fo aye fencha mam fo namara famay kanu sira buluma ka kla ka namara famala dia ko sebe ambe dangoro bay soro ni ka fo dusu jana ka fe tumane sidibe amana ka dembe ya bela jinen soro ni ka afo karo ka fo trobu dala do kone ko kaniko ni ka dusu jana ka bela jinen soro ka fo nyara ko ka fe ni watina nyara ko ka dangoro bay yaya nyara ko yaya lemfara uroka kalande donso koma ama asroni ka fo ka doke bagari sroni ka fo ni watina nyana akato yini nyara ko kawfe ninga nyara ko salia sro ka fo ninga denke salia shukoju tigi karo ka fo shukoji jine bora dangoro baminye kuma jina tigi amba sroni ka fo ni watina kramo tayru ninga fulidi kan mani la de baw bela jine mako awniko aw dan so kanita ani cheche amita nyakoni kawfe nyakoni isuf sangare alebe dangoro bay ayasi ko nadama yira ke namara fama e karo ka fo wati chama yara ka fo siliko ko no lamba na ka dembe ya bela jine sro ka afo nyakoni kawfe anaka dembe ya bela jine ko la ka sankura here irane no kelen bela jine na ko la ka ngasilu cheya kaniko adan so ni tunye kramo sensen mu che koneka noroblay ni watina ameje ni ka siradi Mamadou Jakte alama hinena alela commando dangoro bam ne aye soto nyina asaranga tokoti banka bodu ko len sanfe aya seko ni adamayira aya ira do sogoni ko la ka kala ka ira karo ka fo an ka do sogoni nasira inka siriwlen ka kalande ani seko bloni ka kalande amidien aye duma min kren ka ke tentu amidou samake alela karo ka fo dangoro bam ne adalembe rema kono échange ni watina ame folidi anaka dembe ya bela jene ma doni tigi de kodo kone ko kan ko ka dansoko commando e mum faye anga jeni go la men Buguni Amidou itolo mana donu me temeli nyini nga jigi ya bulon jedenu bulela konoka mamina deni konoka temeli mana donu me Mufura dunde sayala numunga segina musaya tena jonindo jafere mburamo mumawajigi mwe tendu Amidou neburoni nganuvo Boye dumbe Faransi ne deregelen jigiye wajina tigi mama yo angrega yadugula tamaka mama yo zanga de muzofo zanga ka mama yo wa mama galanjigiye abarega sanunane ibarega ne kono Mamadou Siribe otila bando jige hablo Mamadou otila bando adama lagare munumbala niga na me bololo sanfelauka nage grafeku ka partager barsabla bitaye sambe krengrene kanyishanka donso ni somauma ani jina tigi ukone jigido wala la bizagina ngojeli de unjigido ila mando imana se dugula ngobama ko dugula temeli igafo abuye lalabi kono ka folibe igafo momedi lalabi konumbu fole wala labi salenko okejija kalanga wadiye kwa ninjigiye aye nyoye dugula mama ka bamela ngojina tigi fone ngoloba mamina ibareka Mamadou
adama mana duluma wasalo mana baroma buguni numundo wanyana mamna segine jafere burama buwa kulu balifo togo jandi nga janifo ngoboye nama wablo yenkala janifuru ke bledo sidi ble yenkala ya ibareka kanuna kurware chandu fagana ngotolongana sebeza imana dulu mendrega ne koy yo bore ne koy ni famo fama be fisaya ni nyoye bale ya ne koy yo bore ne koy ni famo ayala fama be fisaya ni nyoye bale ya narena braja ne koy ni famo akile bore ne koy ni famo akile kwate braja ne koy ni famo awalla walla jinalo ne koy ni famo masaso jinalo ne koy ni famo tumu goro manake ne koy ni famo solomon ngramo ne koy ni famo ayala fama be fisa nyoye balia bore ne koy ni fama fama be fisa ya ne grafe nin tunye flangane fitini nye kabo buguni ka ufe ya mintu ma dichi goshini buguni ye jen yero chama ni ale tunye jina tigu ka ngon fokono e donso ka ngon fokono tundo soma wera fana ka ngon fokono tundo dusu ngoni yera fana kanba fana ka juru fokono tundo ibro le disula ikana me abora ni ga dangoro ba mi ko fosi sama matamba idi tamba baharu jina tigu ka saiba kuno wari ka ufe nena ka barose ndola dondo akoma ka ye sanyiri ka ke dangoro ba inkola ka tigi dodo kuno wari ka ufe ako jina tigi folo mi ye ale so sanu ko mama tamba do ale ko ne ma ko namara fama ko tamba bi se ka ni tamba bi fe ki bi se ka farnya ni tamba bi fe ki teke majuye wakiti ke maye mami fana teke kurulendo ibike maye mami teke la funni ndo bela jinenye tamba jina tigi ma amiro ne jina ne grafe jina tigi tebe jina inti befe sugo kan nangali ba de kata no te jina inti befe ni ma fili ni ma yina kunu nale ka jina tun ku ne grafe kuno kuma fola in kata no te jina tigi inti be ose ay wajibi ni jina bori ye foto masiri dama do be o kasoro ila mama tamate yigi jina be fe man makula wa tembeli ni zrabu mako e ka fo ore kama kuma dona ubtu so ka fo ko ni jina ma ko ni ala manya ka be jina buye ka ka nengi nanga buye ka kana woklo ni jina bo mashie bora jina tigi masaso jina tigi solomani jina tigi batugu ne jina tigi awa jina tigi maimuna haidra tigi lama ni wati na mara fama ne ba fo aw ma ko ala ka nga selu uchaya ne kuruzila onna na ba ma ko jina buna kimbe sabani bisaba tigi lama kelen bela jene amba u befu ka mobilita kana nefu nanga grafi wati dowla ma do be olu yere fana be jine so yoro son oni olu ye jine tigi ye klente jine inti befe bete jine tigi ngama matamba ye jine tigi ye kono wari buguni ngaw tumba fo kono ni adama be fole na kabila bankele muso bakro ni tafe anan ni dalembe kono wari kawfi anda ansabale anaka seko naka donko anaka maladia anaka mamako kla adambe angre kawfe jrobote de la koni neti dlo madam gori goni atita timachi nega fe dondo la ni jo kinya jo kalo ina yani mfo chama mbavo kalo ni sangolo che ibe dangoro bayin bana mini lenye dana na majeje abika kanumba wiro nyini abika senta wiro nyini abika setu wiro fana wiro nyini nga okrote ko mata fere mata mamba de bafe mama tamba koni sanata kubali de muso ya bo ngoni bo kumaro fono kuna te dlomi na ofe koro fono ibe ta soro nega mago ya suma o chama e dlomi na ngo te sulari
mama tamba mi ne amaka doni ke ki refsa yabuna dama dengu mama tamba de ko bi me fem fo dangro banye aye nyuma mi ngen na mara fama e kama ke wala nyuma do mali nage kara fe fitri wale mandi ala nga digaro ka fo manden ko man te fitri wale fe fitri wale ya mandi ne mi yemi nge o ka fo bela jene mi segola nga mama tamba yemi ngen na mara fama e sheli na ti bongo no fo se ya dana ya utumbe ka koro nyuma tamba on kera kateme o nga min kele mfleni kanyine man kolon toto kan wule kon na mara fama ko mi fe ki connecté o kanga baro doni baro yin hukumu kon nawla ako me fe ki barake nyon yere fana wele ka do kene kono ma fongo o ye fama ni o ye waramasha Sydney Seydou Damile baro la men doni no am ko saba antura baro kono dron ako yani baro kata yoro jam maw kana foka ayendeli ni seli hukumu kono ko nyaw son bena ko robi to ko mani nyoy ale de ko turu folo ma ko turu folo ni nkorote dowre ko koroke deni ndoga de amidu ko yere de nyonte skatola that's aklara ka fo turu flana ma ko turu flana ni nkorote dowre ko fantan terite fama aklara ka fo turu sabana ma ko korote dowre ko musote ginudo le bile ka siranda kabako amiru ngo gele tuma na mi fana no nyuma fo yena wille joma tuna fana kata teri masaka so no ye juma fongo ye kata fula mbo ninga ngulo bri masakura ko masani nje masako marhaba ako teri masake nisra kanega turuba saba korodo menyere di mai kemfuka masayela la kwa ta korodo nyuma fo yena tale ngo masake chibla nyuma fo yena furu musoma kiche kelen flaga ngolo digi ga ka turuba sabae baba nisira ka korodo nga fo ne nabi ke sanun digiye janso musola ka ko ya fa mo kan to deni kuma bena karanto kuma bena bojugo imana ke wala yuye be bo musola skatola imana ke maza e bora musola ni misale musoka wolo lilo seke ibamai skatola muso nyuma de anishu inisu muso sebe de anishu amiru ngo gele tuma na mi fana no muso wulele kata shi soro fana kisigi ka furuke makuno furuke nane ja dimine e va furuke ma ko kungulo digile anga dugu mo be bi ka turuba saba in korodo fone kele nimpe ne mi furu muso e abe ne kono ko furu be ka jigi yani ndana ya de ka o te furu mino na fato furula je wule ki to ma ne ko waju kono Allah ki da rasuma that's what dama ngo gele wati mi no fana furuga ya fa furu muso ma ko ti kele ke kumbo that's what aya kungulo wushuka kungulo korofa furu muso he atara kungulo inkorofa masae teriga tara kungulo bere masakura ko masani nje masako marhaba akon teri masa juma fongo nizra kane ka turuba saba korodo menyere di mai kemfo tembele ni marola mendoni drega odo masa kwa terege ma gonteri nyuma fo nyene ko namu ne ma fe nyene ngote na teme mandi ala waso mandi ala wa ika turuba saba in fola in korote dowre ko koroka deni doge de ko yere de nyonte ako kele ko turu flana in korote dowre ko fantanterite famae ako fila ko turu sabana in korote dowre ko musote gindodo o kera mingew nyuma fonyena ko ateri masama ko masako namu ne nyuma fonyena e horo au ye horonde au mbisa horo nya kumaka wa menyera dima e kenfaka odo do tume masabolo niye kojugo ke olu debiti ni faka yorolo kiti faka akwala mo faka lawo ma kawbe mo kono nauti do ba jokuna wo nyuma fonyena mina obesira mina chawbita tembele ngeli yoroni na medoni kramo ko burula e mbolobe zolola mbolobe ngoyi daso utara se nyuma fonyena koroke dema anato nyombe kulonga ngake nyuma fonyena koroke dinga e mo faka lawo nyini nga kawbita ne faka mi uya fo nyuma fonyena koroke wolo dema baba ki faka e fo bale fo masama kwangeta faka
akoroke dinga ikanto kuna maya saya ko gloki min makana ko go bo ko dalema baba kanu kana talara ko yale tai yesra min nai utaraze nyuma fanyina wolo demo anato nyombe kulunga ngake hey mo fogala unyini nga ka bitani ne foga mindrega uya fanyuma fanyina wolo demo fono kifaga ye fo bali fo masama kwa ngita fo ale de yakana gloki bo kadi mo fogala ma ko go do afaga kana kuna manya sa yako kasutra le ngata allahara kabako afago kele amiru aklara ka fo ko turu flana ni ngorote dowre ko fantan terete fama asige ni chantum be fama ni nyuma vonyene ka teriaro abadi ko kata afaka mo faka la utara se mo faka gunga ko ni masamanya mo faka ko angata na yere ka afaka usegna ni nyuma vonyene ida utaraze masa yenyi ngaleke ko munafaka limabo uko masama ko ni manyaka mo faka ko yere ka faka ete ko ni ko juga e bi faka nyuma fonyene ma ko juga antara talila na ya akoroka dinga e gloki mina la wolo de gloki dam drogo aklara ka fo ko truflana ni ngorote dore ko fama terete fanda eni nyuma fonyena e teriye nyuma fonyena e fanda edu e fama ni chentu mba ka teriaro etunta di kaungita afaka masa aklara ka fo ko turu sabana ni ngorote dore ko muso te gindo masa ka ni nyuma fonyena furu muso to ma turu ba saba ngorodo korofi etunta korodo amiru abise ka kogla bade nyugo ka fisa muso juwe somaga anfa male doni ini soma do be fama ni no ye nyonye returu la basro fagoni bore ma fago bonya ma fo jenya ma fo fen men go fole barka inye nda ku ngolo ni kangala la nyongon sanfa madesa koro dongle dagle mombasa koro ni barikate ala ye kungolo daga kalma kalifa kangala la kana kangala kalifa kamanguna kana kamangun kalifa disila disi kalifa le sorola soro kalifa le worula kana woro kalifa gbenengala la gbenengala kalifa le sendegala sendega kalifa le du kulula imana ka nyen koko la tilla ban fo imane du kulote shibe kuma la na fo bra dans so burule mula bazula nyedeni fama mula bazula nyedeni adama kimila donze ngoni ma lonja amiru abise ka kogla ne ko ni maka fe folo nte ala deli nkramo seyala o ne de ba fe kan to maka waso ni nkramo we kala ne nkramo tanga wula mani donno kala ne donno nkramo we amiru ne nkramo ka di nyeda ni yazra bu ne nsiribe burama ka di ye te kogla ajene ne wula la ma ko nya fe jeni ne ndengolo ni bien fa buhuni bele bele bangini wula fira jeni ne debra aywa bamanan gote ko shibe kuma la katme kuma fobra ka dangoroba ni tunyaka ko shana dongli nu jatimine e tumita soro me ko kan tumbe akono saya kuma utunga cha akono ko sebe barsabla me wajulu sirawta ka nyeshin karo ka faka ngoni kono nanuna dangoroba ambe ala de deli ala ka bada bada dal no ya ale masalongo ayeni silba klin ke nyam fe buni ka ufe ba soro fite anina ala de sekula ni ale tara onta de dowi ala ka bada bada dal no ya ay de wala dayna amanka donso soro ka ufo donso kon fo femben ne ube buguni kono ya ane buguni koka ambe fuli du bela jenema demseni fra makroba kan ni yoro ina ambe vie jan masoro ka fo ya isa sibi wasolo amba fo kan gon fo sinalifo ngon fo isu kono fana bi soro ka fo
foli ambata ni ka di fama jakte ale ma karamɔgɔ burulay an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ngon fɔ kɔnɔ dankɔrɔbaw ye u tile kɛ Buguni yan Buguni kɔnɔ yan ani Buguni kɔ kan u ye juruw fɔ yan kosɛbɛ u ye cɛbakɔrɔw la kulonkɛ ka fɛn caman fɔ u ɲɛna ka u la dusu karamɔgɔ Numukɛ Dunbiyaw tun ye o dɔ ye karamɔgɔ Sekubajan tun ye o fana dɔ ye Adama Kɔnɛ tun bɛ Garalokaw fana fɛ yen Adama Sangare hakɛto ɲini k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tun ye jurufɔ kɔnɔw de u ye ngɔni fɔ kɔrɔman na ka Buguni na kulonkɛ ka Buguni na mara la kulonkɛ nka an ka ngɔni fɔ cɛkɔrɔbaw bɛ yen halisa minnu bɛ nin na an bɛ dugawu kɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman kalifa an ni u bɛɛ lajɛlen na o la ngɔni fɔ Aruna Dunbiya Folonba b'o la ka taa se an ka ngɔnifɔla wɛrɛw caman ma hali karamɔgɔ Enza Kɔnɛ Kurikaw ka jurufɔ kɔnɔ Buguni ka don an bɛ foli di ninnu bɛɛ lajɛlen ma ko ni ko o dansɔgɔ i ka dɔn k'a fɔ nin tun ye Mamadu Jakite Komando ale ka nɔrɔ bila ye bi wulada in na ka donso den n'a ba k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen na nisɔndiya yɔrɔ siri bɛ festival dosɔngɔni san 2016 san a ye kuta ka da ɲɛnukaw ka banamini kalama ɲɛnu masa ale kana an ka jɛ an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ mansa ye kɔma ye dɛ ɲininka i ya toro bɛ min kamera tɛ ka i bɔ bara dɔɔni Dangoroba Nyanza ngoro na le Dangoroba Nyanza ɲininka i ya toro min nɛgɛ kɛrɛfɛ nin bɛ fɔ Somakɛ kun n'a y'a sɔrɔ a kɔgɔra n'a kɛra Dangoroba ye n'a bɛ se ka koma lɔ kɔni ni ne bɛ taa ka juruse ne bɛ taa k'o Somakɛ masakɛrɛ a bɛ fɔ donso minnu ye donso kɔrɔba ye minnu kɔgɔra donsoya kɔnɔ minnu kɛra ngon ye dankonw kɔni ko yɛlɛma la i ya toro min kabako ɲani mansa baro da bɔle nɛgɛ kɛrɛfɛ bisi na ni ɲansɛlɛ ladakɔrɔ ɲɛmaba ma ɲɛnukaw ka banamini kalama kɔni ɲɛnukaw ka masakɔrɔba tɔgɔma masa fitini Maro denkɛ mansa ye ni wula ye Dangoroba Nyanza ngoro na le mansa ye ni wula ye ɲɛnukaw ka kobi lanamu bali ɲani sɔma dɔn fɔli lamɛn ɲɛnukaw ka gbɛlɛni kunkuruni ko ka i ya toro min kunkurun tasumama bi wulada in na ko ne ko k'a sanbɛ mansa ye ni wula banamini kalama ɲɛnukaw ka masajan kɔni kabako komatigi dɔn fɔli ye ni Dangoroba Nyanza ngoro ɲani sɔma dɔn fɔli ye ni Dangoroba Nyanza komajugutigi ni bolojugutigi kɔni ani yiridumatigi ni turabubatigi kɔni yewe ne duro dunu ngan ay ni urada la ngane suro baro ay munya nga ya sabare makɔrɔba kuma dɔɔni fɔ ay sabare mo ko kala batu ay ɲana fin la dansɔrɔ dansɔrɔ manzandi fala mi bradoni manzale yeni ga ya turo ni wala we manzai ne so ka batu bo do nyeni kana do du do kula ka batu do kula kana do du do ko dansɔrɔ mɔgɔya de y'a kɛ jigi ya bilomba dola manzai ni wala lo mi ya de yalla kula se ka bra la kula ko jelara dansɔrɔ buja kula yele duro do manzai ne ka janjo fiya te fo gwansa yeni mansa soma ne borota ala ta kelen ni dɛ daga nin kelen tɛ mɔgɔ kɛla somari yiri nin kelen tɛ mɔgɔ kɛ somari mansa lɔgɔkuru ɲɔgɔn sɔn tan tɛ mɛnɛ na mansa ni wala ɲininka ya duro mansa tɛ juru la mɛ ma ɲini mansa ni marakɛ ɲini somadi mɔgɔ lo mansa a tɛrɛ ne sɔn kura tɛ duma na o tɛ buyari ɲini mansa ni marakɛ ko la ka y'a jɛ ka kɔrɔ de a tɛrɛ ne sɔn mɔgɔ faga muru la o tɛ buyari mansakɛ miiri la minnu ko la miiri tɛ diɲɛ ban ɲini mansa mansa ko la yɔrɔ ka bɔ lɔ yɔrɔ o de dunuya kɔrɔ mɔgɔ bɛ lɔ yɔrɔ ɲini na mɔgɔ tɛ la yɔrɔ ɲini na bi mɔgɔ ya bara kɔrɔ dɔ ban jereke bɛ don maga bɛɛ tɛ mori ye jereke wuli don maga bɛɛ tɛ soma ye dɛ ɲini mansa ma ne mi deli mɔgɔ kunkolo la mansa ne mi deli mɔgɔ bolo la ne mi deli mɔgɔ sen na mansa n kiri deli minnu na bo la mɔgɔ bɛ ni fa k'i bɛ ni bi magi i bɔtɔ ɲini
ni la kala sira wolo fa la bo nyeni mansa kina to jigi ya bilo bado mina o wala o ni brahma ni su e matri bani yoro denga ko mashiri be brahma shiri be ko me ka bo gola la do e ma gola la bere ko me bere shiri be bariga yeni mansa bere ga malika kamandi le ko no makanye ba nyabla baro do ko molo me mane ka umaro ne ga ba bariga la danso ne ga ba ga malika kamandi le ko no mabugo ne nyabla baro do ko molo me mane ka chokoro jagi te bariga la ali urada na ka da ga kamandi ne ko no ma to ko songo mansa kan bi yeso ma di na fulo ko tere ni mane to kurete la mansa ne be ne ni do fi so mai ba ne so mai ama yeni mansa so mai ya bara ke wulo ki wala ki di yoro kono do ba no so ma ton de sela kula fulo ka na fulo ko tere yeni mansa danso e bala na fulo de jile so ma fulo te aye ko gerela yeni mansa mo ko kala so ma de na fulo ti fulo yeni mansa mo ko kala so ma de mi shi wara ti fulo yeni mansa mo ko kala so ma de a mobile ti fulo yeni ga ya turo fajiya ko te wiyare masai ni su kongolo beli kuno ke te la du ma do ne sama do kolongolo ni ya ka ba masa nyongo yeni ba ma ni wala so la de bi kali wala so lo na mo lo le ali wala so lo na mo lo le kan wala ka ba ni kana do do ko do ka ba do ko do kala do do ko la yeni mansa kawajera kawadi yeni bamba kene wala masale kula bale de ya turo yeni su mansa bale son nan fulula jailan nan fululo te na kre yeni mansa do son wani foko su ko di wari ko te ni mane so do so so la mansa fi bale so mo fa kurete la ji anya kamile yeni mansa wako bi mo ya bran ko do bande mansa le abra fo mo mi ma ba ko ko yeso mare bo de ni betele ka ta ka ci nya ka khare be sia betele fen fen te la amma san ko do bana yeni mansa mansa abra fo se be hotel na wo ye ngalonguma mo ko fa lo lan se be lo mango yeni mansa deme ko kono deme do manzangi nyugiri jiri barantu manzangi lobo la mai ko fiengro loje yeni manza kana bon fensi ndole ngo kono wuli ko maniare yeni manza mbesara ila te da gurunya kelelo abeni ala je kana to suka ke batame shadi nyina ibe mai ne ambo faka ke nyini ngono jai be magena subaka mina minga nyini ngono manza kana to suka ke batame shadi nyina manza ngono do bala feti la le media nyango kwa kile dero baro jale bugoni ngono e ma jegite fale biri do yo bisibile lara ara ma ko jam sa taso danso gran ngolo lale ke juma sa ko bra mo suma on so ngolo lale jele mamri jele o lale bugoni karanga janda so la banenga ya bo mri na do yo danso sa ko mri taso ya bugoni ga toro bra bi jaga sa sa taso yeni ga ya manza kola ga ya manza padugo ga ya manza manza ni wala de gara tia kwini be kuma ina yeni manza inya di bonyo ko shigile barada la we te wulela ulu bana fakima fo songro te yeni manza direke kurondonte ay desay direke badu desede bula kurondonte desay yani manza moko benena ka benela kununga manza ibere minge moko yado obe aida sha kogo yonyem aida sha kogo yonyem
an bɛ foli di kogoyow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ni waati n'an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn an b'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka o f'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ko sanbɛ sanbɛ bi wulada in na foli ni tanto ni waleɲuman dɔn o bi kɛrɛnkɛrɛn ka dan ka komatigi dugukɔrɔbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma n'an ye foli di olu ma an bɛ don ɲɛnukaw fɛ yen nin waati n'an bɛ ɲɛnu soma an ma na ka kakɔrɔnsigi sɔrɔ ni ka fo fo ka taa se jalanfan ale ma ni ka foli di ɲɛnukaw ka banaminikalama ma ye ɲɛnukaw ka masajan an bɛ a kɔrɔkɛ dugutigi kulubali ma bɛ kulubali ka taa se sidi kulubali ma nin waati na dankɔrɔba ninnu an b'u sɔrɔ ni ka fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko karamɔgɔ masaka kalandenw an bɛ u sɔrɔ ni ka fo karamɔgɔ bakari bɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen ni ko isa an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka fo nin waati na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ fakoli bɛ bamakɔkaw fɛ yen ko ne ko k'u sanbɛ sanbɛ k'ala ka sankura hɛrɛw di ne n'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ jɛn ka sira di madu sangare junior karimu tarawele ka bɔ semanakaw fɛ yen dankɔrɔba in n'a daga yɔrɔ bɛnnen don kunwarekaw fɛ yen nin waati na an ka jɛ k'ale ka a ka nɔrɔ bila dɔ la a bɛ fɔ nin dama de ko peni junior Semana juru bɔ kani mun ka ne wulilen e semana a sisan nama denkɛ cɛkura ne wulilen nin ye mɔni bɔ kɔnɔ wuli kɔnɔw la kɔnɔ duman wuli kan ne le denkɛ kɔnɔ wuli juru bɔ kani mun kɔnɔ kɛ kɔnɔ wuli nin ye mɔni nɛgɛ kɛrɛfɛ diɲɛ sigilen bɛ kanu in de ma ali ala subhanahu n'a ye diɲɛ da kanu dɔ ma cɛkura kɔnɔ wuli nin fana kɛ ni fitinin ni a bange ma san 30 bɔ fɔlɔ a dama wolo ten kɔnɔ wuli nin ye mɔni kɔnɔ wuli semana dusuba tarawele ala ma hinɛna ale la ale ye balimakɛ den de don karimu tarawele a sɔnna ka madu sangare kanu ka kɛ baya den fɛ ka karan woro 10 ta ka di dankɔrɔba in ma k'ale bɛ fɛ ka dusukɔni fɔ i n'a fɔ ko madu sangare kɔnɔ la kɔnɔ duman wuli tɔ nin fana kɛ ni fitinin ni awɔ ne wuli cɛkura yarɔ k'a tɛgɛ da cɛjuruw kan ala ni madu sangare ka kalanden lasi lasi de y'a tɛgɛ da cɛjuruw kan tɛgɛ dalen ye cɛjuruw kan cɛkura kɔnɔ wuli semana karamɔgɔkɛ kɛ n bɛ nin k'a bila k'a ka munumunu dɔɔni k'a lajɛ ni a y'a sɔrɔ n'a bɛna kɛ kɔnɔ dumanba ye dankɔrɔba in a ye munumunu salow kɔnɔ a taara a yɛrɛ sɔrɔ konowɛrɛkaw fɛ yen mama tanba iri tanba baharu jinɛtigiw ka sayiba hinɛ mansa kɔni ani jigitigiw mansa mama tanba kɔni madamu gori a taara a yɛrɛ sɔrɔ a fɛ yen angɛrɛkaw fɛ yen dankɔrɔba in ko k'a bɛ kɛ jigi ye kabiri waati min na ani nin fana kɛ nin ye ɲɔgɔn dɔn semana juru bɔ kani mun ka ne wulilen e semana a y'a kɛ i n'a fɔ jigiya min bɛ ale ni madu sangare cɛ a y'a minɛ a woloden k'a ladon a fɛ yen a fana bɛ to sɔn ka adamadenya taasiraw fana yira a la ani min bɔra so ka dɔ fara o kan semana karimu kɔni jurufɔ karimu kɔni peni madu sangare junior kɔni juru bɔ kani mun kɔnɔ kɛ kɔnɔ wulili kɔnɔ la kɔnɔ duman wulitɔ kɔnɔ wulilen semana dɛ nin ye kɔnɔ duman wulili semana juru bɔ kani mun ka ne wulilen e semana a sisan nama denkɛ cɛkura ne wulilen e nin ye mɔni bɔ kɔnɔ wuli nin ye mɔni bɔ kɔnɔ wulilen cɛkura ne le denkɛ kɔnɔ wuli juru bɔ kani mun kɔnɔ kɛ kɔnɔ wuli nin ye mɔni la kɔnɔ duman wuli kan cɛkura kɔnɔ wuli semana a sisan dama wolo ten kɔnɔ wuli nin ye mɔni kɔnɔ wuli teniba woloden ni su juru bɔ kani mun kɔrɔ kɛ ne nali cɛkura maja furucɛ kɔnɔ nali nin ye mɔni bɔ kɔnɔ wuli dɔgɔla dɛ su kolen daga ye awɔ ne wuli cɛkura kɔnɔ duman wulitɔ juru bɔ kani mun kɔrɔ kɛ ne wuli cɛkura nin ye ko ma duman wulilen nangolo ka jinɛ tigi nin su kabako nangolo ka jinɛ tigi nin su furakɛ jinɛ tigi nin su dɛ cɛkura kɔnɔ wulili semana cɛjuguba tigi wo cɛkura kɔnɔ wulili nin ye mɔni bɔ kɔnɔ wulili cogo la dɛ nin ye mɔni bɔ kɔnɔ wulili semana
cɛkura ni wula kɔnɔ wulili cɛkura semanakaw ni ye aw ka jurufɔ kɔnɔ ye nin ye farafinna jurufɔ kɔnɔ ye nin ye mali jurufɔ kɔnɔ ye nin ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye jɛ de ye bi barisabula nin kɛra ale ka kanu fɛn ye wa a fana sera a la ka ban han n'a kama denkɛ kɔnɔ wulili a y'a dɛmɛ ni duwawu ye ne ko sanababala denkɛ kɔnɔ wulili cɛkura bamananw ko ten ko cɛfarin du ye zabantu ye ko n'i ye dɔ tigɛ ko dɔ bɛ nun kan bɔ ka bɔ semana lɛgɛ kɛrɛfɛ ne de b'a fɔ nin funankɛnin nin ma ko gungurun tigɛlen gungurun nɔrilen cɛkura kɔnɔ nali gungurun tigɛlen gungurun nɔrilen o de ye nin funankɛnin nin ye kɔni Karimu Tarawele kɔni peni junior wulili Musa dɔgɔkɛ su kole daga ye kabako nege kɛrɛfɛ an ti don an ka baro kɔnɔ dɔɔnin wa wulili barisabula namara fama ne de ko n ko bi n ko n bɛ mama ta n ba waleɲuman dɔn yan bi kɔnɔ wulili su ko laban kalandenw dakuru yankelen pe nin ye animateur koma de wuli kan ye yan bi sɛbɛnna fɔ jala denkɛ kɔnɔ wulili cɛkura fajala mɔden cɛkura a yi fila bɛɛ nin ye mɔni kɔnɔ wulili ani su nege kɛrɛfɛ bi n bɛna kuma 7 kalifa mama ta n ba la la juru fɔ Karimu man kan fɔ nka waati dɔw la n bɛ to sɔn ka kuma dɔ fɔ jamu in kɔnɔ yan donso animateur ani donso jeli ti kelen ye anw ye animateurs de ye anw ti jeliw ye kɔnɔ bi ne semana kumatigiw k'u ka hakɛ to kuma fɔcogo la kɔnɔ bi ne semana barisabula kuma bɛɛ lajɛlen n'a tɛmɛ sira don kɔnɔ bi ne semana semana anw fana an man fisa jeliya ma dɛ bamanankan n'a fɔkɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na animateurs in yɛrɛ fana ni jeliya ti kelen ye anw karamɔgɔkɛw y'o fɔ anw ye nka waati dɔw la k'an ka to ka kumakan dɔw bila den dusuma dɔw la waleɲumankɛla dɔw ni k'u ka ɲuman fana jado u la wajalo ko ma cɛkura kɔnɔ nali lamunu ka jinɛ tigi wo ne nalen ba wala kama dun wulitɔ nin ye mɔni kɔnɔ wulili cɛkura ni su kabako cɛkura kɔnɔ nali la kama dun wulitɔ ni juma kɔnɔ nali cɛkura nin ye mɔni kɔnɔ wulili semana Fakumata denkɛ ni su ka bɔ semana kɔnɔ duman wuli semana ka ila Amadu kɔnɔ wulilen Morikɛ kɔnɔ la kɔnɔ duman wuli Morikɛ kalatigi Amadu ne nali nin ye jurubɔ kɔnɔ wulilen ni su ne ye kɛrɛfɛ n bɛ don ko laban kalanso kɔnɔ ye bi kɔnɔ wɛrɛkaw fɛ yen kɔni an gɛrɛ jurubote de la kɔni Musa Jakite bi munumunu yɔrɔ ka jan kojugu Morikɛ ne nali Ibrahima n bɛ fɛ ka waleɲuman dɔn de dɔn bi kɔnɔ nali nin ye n bɛ fɛ ka waleɲuman dɔ fana fɔ bi waleɲuman min n'a kɛra n ye n'a ti bɔ n kɔnɔ n ka bɔ nin n ka saya kɔnɔ hali lahara n b'a kuma fɔ bi lahala ne le wolodengoya di kɔnɔ nali n ba a kama woloden kɔnɔ nali nin ye mɔnibɔ kɔnɔ nali saka woloden semana ka ila cɛkura ni su kɔnɔ la kɔnɔ duman wulitɔ dasɔgɔ masajuru ne ti fɔ bɛɛ ye ne ye kɛrɛfɛ wulada in na n'an tun ye funankɛnin ni jurufɔcogo jate minɛ Karimu Tarawele n bɛ don ko laban kalandenw kan bi président n'a ka jamakulu n b'u sɔrɔ ka u fo ka u waleɲuman dɔn ka yira u la k'a fɔ ko u ye ɲuman kɛ maa minnu ye ko ɲuman dɔnbaliw tɛ sababu bɛ maaya la dankɔrɔba ninnu n ko u lasɔrɔ ala ni association jigiyabolo maaw olu sababu Cheikh Umaru Tembeli a n'a ka cɛdenw waati min na dankɔrɔba in Mama Tamba ka sayɛlɛma bolo da la u ye wele bila namara fama ma a ka kan an ni ka taa ten ka t'i yira k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛnnamaa dɔw la minnu bɛ se ka kɛ an ma sababu ɲuman ye minnu bɛ se ka baara in diya an bolo o hukumu kɔnɔ u kɛlen ka taa ni n ye Abijankaw fɛ yen u ye ni Mama Tamba yira ɲɔgɔn na nka n taara sɔrɔ dankɔrɔba in ko k'a bɛ n ye bɔlɔlɔ sanfɛlaw kan nka ni jigiyabulon kɛra sababu ye ka taa ni ne yira ale la k'a sɔnna jigiyaw la o kɛlen ni sisan cɛ ɲinan ye o san 3 ye ka daminɛ don ka bila bi la Mama Tamba a ma bɔ namara fama jigi kɔrɔ n ma kisi foyi nɔfɛ n'a ma min kɛ n ye den a sinsinna kosɛbɛ ala ni karamɔgɔ Madani Ture radio Oxygène Ngana Media Muso TV radio Jɛkafɔ ale sababu o dankɔrɔba in n'an sigira ale tɔgɔ la bi n'an sigira donsow tɔgɔ la k'a fɔ k'an bɛ ale yɛrɛ fana waleɲuman dɔw fana fɛ ani o ka kan barisabula donso do donsoden do a kɛra Manden kɔrɔman fɛ a kɛra donsoya fɛ ko laban kalandenw yalima aw bɛna ale ɲɔgɔn bɔ wa
dabi dankɔrɔba in waleɲumadɔnw kɔnɔnaw la an bɛ sanbɛ foli kɛ a la jurufɔ kɔnɔ min ni a tigɛ filɛ cɛjuru kan ye n'a ye min kɛ bi a ye min kɛ bi mama tamba bara an ka di an ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ ne ko ɲele juba dali n ka jigi de dɔgɔyalen seminan kɔni bɔ kali mun kan ne ko jigi de dɔgɔyalen i wele jɛ jɔ ka na gulugu seko mɔgɔ ye ani dɔnko mɔgɔ ye ba o tɛ wa ale don ne ma bɛ ka ɲininka est-ce que sabakɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ gulugu in sanfɛ wa jigi de dɔgɔyalen ne ko ɲele juba dali n ka mama tama lengini su tama gani jina chamala kokoro wari kono ye ujina ibolo la tama le ujina ibolo jaga netri le ndugu tala do jaga netri ya broka lama ya dibi ngane wala tama gani jina chamala Solomoni namana ka jina luwele la bore jam wele jina wele la namana ka jina wele la tama jam wele jina wele jaga namana ka jina wele la so ma Solomoni jina wele la jaga namana ka jina wele la gafure o jina wele mama tamale dugu tara don ne bɛ yan jina ŋɔni ɲɛ kelen ye Konate tama mangwani nyekelengi ye kabokro ware mwaga fejina jina min ngana bagum fejina jina min ngana gurugurum fejina jina min ngana babulo fejina jina min ngana lengam fejina jina min ngana koba fejina jina min ngana jina min ya guruguna jina min ngana mama tama solo modi ne zrobaro bari jina tigi manja waga matama tamba tigi manja mama tamba yena ne na le chele dugudo ya ba mako kono jina tigi manja mila mo yongo jina tigi do ko fina minga ko tlanye ima bagalen jita ngome bagalen jita mbariga bunyala dunya wakatiri Mila mwenye wajina ti do kumefa kabo yiri majo zernina la Karogla ni madogla Danso Nana zerbo E ma fronto come Nana zerbo ya jina ko taweri Mama tamba Buligi do ko mara ronga do nfinina Ne grafe ni ne kongo tamba jina tigi mancha e ko tamba bife et tu sais ka kariya ka ko kɛ maa ye barisabula ni tamba bɔri ye i ni maɲuman ko banna i kɛ maa tigɛ duman ye ni n ko i bɛ kɛ maa tigɛ duman ye i bɛ kɛ maa sɔnnaba ye barisabula tamba yɛrɛ fana kalikan don ko n'i ye min bɔ k'a di bunadamadenw ma hinɛ sira fɛ ko n'a kɛra ni i ye tile kelen sɔrɔ ko n'i ma o ɲɔgɔnna caman fana sɔrɔ halisa ko tamba t'i fɛ
ni dangoroba in kɛlen ka wele bila Bakari Sangare namara fama ma kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ a don n ye wele bila Waramasa ma a ko n ka wele fana bila Sidine ma an ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ko yanni barow ka taa ɲɛ fɔlɔ k'a ɲɛ aw mɔgɔ saba sɔn dalasi 45 fɔlɔ aw bɛɛ lajɛlen ye 15 barisa bila n b'a dɔn k'a fɔ ko seli sera o kɔfɛ an tora baro kɔnɔ an karamɔgɔw bɛ yen an da nana se dangɔrɔbaw ma Marani Ture ani Garan bɛ yen Mama Tamba ko k'a ye cɛ filaw fana ta ni k'o fara a kan nafolo taara i jɔ dalasi 75 seli ɲɛkɔrɔla in na e k'o ta ni k'o jateminɛ bani a kariya ti bɛɛ la hali n'a sɔrɔ bɛɛ min na a kariya ti bɛɛ la nɛgɛ kɛrɛfɛ jinɛ in ti bɛɛ fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ jinɛ yɛrɛ de bɛ Mama fɛ ale tɛ affaire la dɛ jinɛ yɛrɛ b'a fɛ n'ale ni maa kɔni jɛnna dɔrɔn ale b'a bɛɛ de k'i ye kabako dangɔrɔba in n b'a fo a ko k'a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ k'o ka association jigiya bolo maaw ni ka olu jansa an b'a denmuso Balakisa sɔrɔ ni k'a fo yan bi k'a ni timinandiya komi karamɔgɔ Waramasa ko ten k'a fo denw ma se fɔlɔ mikrotigi Bilala ye o dugu la i taara dɔɔni allo bari ɲagalen bɛ k'a fɔ n ye dɔɔni ani ko e dan sɔgɔ kɛnɛ kan don o diyara n ye tɔgɔ ni jamu ka bɔ min an bɛ donso de n'a ba bɛɛ fo o bɛɛ lajɛlen y'a mɛn Suman de n'a ba fo o bɛɛ lajɛlen ye foli ta ka Wema de n'a ba fo o bɛɛ lajɛlen ye foli ta ka Jinɛtigi de n'a ba fo o bɛɛ lajɛlen ye ka foli ta dɔnnikɛla ni kunfin b'u bɛɛ fo e dan sɔgɔ Bugu n'a lamini donso kɛnɛ kan mɔgɔw b'u bɛɛ fo o bɛɛ lajɛlen ye ka foli ta an b'an ka cɛkɔrɔba fo n'o ye Kɔbili Seri e dan sɔgɔ n bɛ terikɛ yɛrɛ fo n'o ye Waramasa ye Bamakɔ dan sɔgɔ Mara k'i yɛrɛ fo foli diyara n ye n bɛ fɛnw fo radio bamanancɛ a y'i ka foli ta i dan sogo i ni ko e tɔgɔ ni jamu ka bɔ min Bakari a kɛra fama ye sinon i ye nin dɔn kojugu e k'i tɔgɔ ni jamu fɔ Jakarija Samake Filola Filola Jakari ani ko e Samake Filolakaw baasi foyi tɛ yan i dan sɔgɔ o b'a mɛn an b'a Nabala denkɛ kɔni an ka donsoba fo i ka foli ta i dan sɔgɔ an ka donso den n'a baw bɛɛ fo o bɛɛ lajɛlen ye ka foli ta i dan sɔgɔ i dan sogo i ni ko i ni ko Kamara nin tun ye Filola Jakari ye Nabala denkɛ ka bɔ Filolakaw fɛ yen k'a dɔn k'a fɔ bi wulada in na k'a bɛ foli di donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an b'a sɔrɔ k'a fɔ Filola ye dangɔrɔba in a fana bɔra fɛn dɔ la ni o ye Nabala ye yɔrɔ ka turabu da qualité dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko bantɔrɔn cɛkɔrɔba in tun b'a dɔn kojugu jiritigi tun don an bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka u fo Filolakaw fɛ yen nin waati in na ka makɔnɔkaw sɔrɔ ni ka u fo ne bɛ mɔgɔ bonya de n'o tɛ ne tɛ siran mɔgɔ ɲɛ dan sɔgɔ wallahi nka bonya de ka di n ye Mama Tamba bari dɔnnibaga ye dɔ y'o fɔ n ye don dɔ ko mɔgɔ tɛ tigɛ i ka bonya n'i ka diɲɛ la i tɛ tigɛ i ka fanga n'i ka jamana f'i bɛn'i yɛrɛ ye mɛlɛkɛ alimatu bolo don min i b'a dɔn k'i tɛ fɛn ye sabali de ka ɲi Mama Tamba ka barika nɛgɛ kɛrɛfɛ kuma dɔ fɔ ka go nka ti ɲɛ a bɛ fɔ Mama Tamba majina ne nin waati ninnu sera de selidonya ninnu mana se ani kungodonya ninnu i fɛ maa b'i fɛ maa t'i fɛ i b'o dɔn kanu ye kelen pe de kanu tɛ fila ye ne ye maa kanu ko caman bɛ a kɔnɔ nka kɛwale o de bɛ kanu yɛrɛ fana tɔ dafa an bɛ bɛɛ fo ŋaniya yɛrɛ fana tun bɛ minnu na k'a kɛ o a ŋaniya yɛrɛ fana tun tɛ minnu fana la k'a kɛ an bɛ foli kɛ u bɛɛ lajɛlen ye n'o tɛ n'i taara diɲɛ duguba tɔw la farafinya tilebin fanbolo in fɛ yan sengolaw fɛn fɛn bɛ yen i b'a ye u ka animateurs n'u ka donsojeliw n'u ka donsogɔni fɛnw hakiliw bɛ tigɛ olu la ni min ma lahiya sɔrɔ k'a di a ma a b'a hakili to ala musaka ko la nka kuma dɔ bɛ to sɔn k'a fɔ kuma in bɛ ka to aw hakili la kanubaw animateurs tɛ garibu ye anw tɛ garibu intellectuels ye dɛ wa anw tɛ surunya ka kɛ garibuw ye wa anw yɛrɛ fana tɛ dɛsɛbaatɔw ye anw bɛ minnu yɛrɛ fana kofɔ kɛ a bɛ kofɔ fɛn dɔ fana kama olu ka nafa dɔ fana kama o nafa ninnu fana kama ni aw fana tora k'a dɔn anw fana ye o bɛ diya anw ye i n'a fɔ Mama Tamba y'a kɛ cogo min na nin ye kɛ musobakɔrɔ ni tafe kɔnɔ min ye cɛ 1000 da seliba in na kɔnɔ kabako
ni kuma in bɛ digi bakilu kɔrɔ dɔ la ni kuma in bɛ digi fitiri ngale dɔ la kɔni fitiri wale kɔni kɛ ko yɛrɛ tɛ min yɛrɛ fana kɔnɔ animateur ye min fana tɛ fɛ k'a kɛ nin bɛ digi o dɔ de la n'o tɛ Mamata ma ye nin kɛ a ma miiri n'a miiri yɔrɔ tun janyana dɔrɔn k'a fɔ ko dépense ka ca n'o tɛ n'i ye Mamata ma ka ko laban kalanbulon ta k'a jateminɛ maa min ba kɔnɔ a ka ca maa 70 ye dankɔrɔba in don o don kalanbulon kalanden ninnu a ka ko laban kalanden ninnu ti diɲɛ fan wɛrɛ si fɛ dɛ u bɛɛ lajɛlen b'a fɛ a ka du kɔnɔ ye Mamata b'a kɔnɔ Idi Tanba Baharu kɔnɔ kabako tile o tile malobɔrɔ kelen ni dɔɔnin o de bɛ tobi daraka t'o la surafana t'o la o ka dɔnni ye mago dɔ ɲa ye kɛ bari sabula ale ma kɛ ɲɛngo ye a ma kɛ asidi ye wa a ma kɛ pesengɔni ci ye ale ko k'a bɛ bɛɛ fɛ jɔnniw de ko don n'i y'a k'ale ye dɔrɔn ale b'i waleɲuman dɔn de nin yɔrɔ nin bɛ hakili jigin Macha Kone la Soma Solomani Bigiri ni Nafa Kone a dɔgɔkɛ WBC bɛ Salongo Macha Kone a barika fɛ ko la Bakari Sangare namara faama ye Ala ni Mamata Mba fana sababu kɔnɔ ale bɛ a ɲama kɔnɔ dankɔrɔba in dalen bɛ kulu sanfɛ a tɛ taa ti maa ci ɲina festival dusukuni na a y'a yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔkaw fɛ yan a nana yira maaw la k'ale ni maa dɔw fana jɛnnen don han Macha Kone kɔni Ala ni Mamata Mba fana sababu jɔn de bɛna ninnu ɲɔgɔn bɔ de kabako kabako bamananw bɛ kuma dɔ fɔ bamanankan na kumakɛlaw yɛrɛ fana bɛ kuma dɔ fɔ han ko dɔnni ni sɔrɔ tɛ ɲɔgɔn fan fɛ nkalonfin o tun ye fɔlɔ ye o tɛ bi tile ye an filɛ bi tile min na i tɛ kɛ dɔnniba ye ne k'i kɛ maɲumatɔma ye ayi ne ye kɛrɛfɛ san 1 san 2 san 3 k'o kɛ dɔnniba nɔfɛ yɛlɛma bolo ma ye ka ko la e t'i diya bɔ a kɔ walahala a tɛ fɛn dɔn bari sabula ale ma se k'a yɛrɛ kun ya kuma tɛ maa wɛrɛ ma dɔnnibaa minnu hakili bɛ animateurs la an b'o sɔrɔ k'u fo minnu yɛrɛ fana b'a fɔ ko animateurs ye garibuw ye ko garibu intellectuels faamuyabaliyaw de don m'a fɔ cogo di ko faamuyabaliyaw don maa bɛ se ka kuma dɔ fɔ i t'a kɔrɔ dɔn nka aw fana man kan k'o minɛ ka aw sigi ni olu ye ko ni anw ma aw deli k'aw man kan ka kɛ anw ye n tɛ ka kuma yɔrɔ wɛrɛ dɛ n bɛ kuma Buguni yɛrɛ de fɛ yan bi nka bamanankan in fɔ don ma se fɔlɔ an ka nin bila tan ba olu bɛ ye yɔrɔ ya kalanden ninnu ni Bamakɔ yan o tɛ wiyɛni ye tasɔgɔ Bamakɔ ya juru fa seli bɛ min ma nin yɔrɔ ne bɛ hakili jigin Sunkalo Sidibe la so Wasolon Foronto kɔni yɔrɔ Sidibe denkɛ kɔni Bamba k'a ta i sigi yɔrɔ ni nin nɔ ka waa bila Makan bamananw ko fa ye den tɛ fili min n'a fa barole de ko don Sunkalo n'a fa barole Solomani denkɛ kɔni Worokiya den koma kɔni ani Batuma den koma Ala ka hinɛ levé la Lamine Sidibe kɔrɔkɛ de ko don Musa Sidibe kɔrɔkɛ kɔni complice lɔni tigi ni wula Gɔsiyaturu tigi ni wula lɔni tigi ni wula Bani Firima tigi ni wula mɛ wele bala bala wele ka fa feere karamɔgɔ Musa Keita i ni ko ka sɔrɔ tigi jumɛn wele ka gosa tigi karamɔgɔ Musa Keita i ni ko kɔrɔ ko ɲan wele ka ntaba kɔrɔ ko ɲan wele bɛɛ t'a ɲɛdɔn bɛɛ tɛ se a dɔnbaaw ni ko sula tigi ne ni fini ŋmana lo bara soto soma ye ka ban dɔɔni dɔɔni wuli kila ko mana dɔn kila sigati ka kuma in na somaw bɛ ka ba dɔɔni dɔɔni cɛtigi man ca bilen ka kabako kɛ dɔɔni in kɔnɔ a tigi man ca bilen Mamata Mba ye kabako tigi ye kɔnɔ wɛrɛkaw fɛ yen nka yanni wariko in cɛ a barika namara faama ye sababu caman na kɔni don dɔ n kumana dankɔrɔba in na n ko Tanba ne bɛ fɛ ka dɔnni dɔnni bɛ e la dɔnni kuma min bɛ ka fɔ i ma ni a y'a sɔrɔ dɔnni b'i la a don a ye ne sɔn fɛn 3 safunɛ kelen parfum kelen ani situlu baaralen kelen o kɔfɛ la min na namara faama b'o dɔn an tilara ka ɲɔgɔn sɔrɔ mama yira
a ye daga don ka di namara fama ma o don fana y'a dɔn ko tiɲɛ dɔ fana bɛ dankɔrɔba in fana ka dɔnni na kabako aba haydara baro ta bola mono Moribo ne zumana dalen tini Bamakɔ kaw fɛ yen turabu baraw tutigiw kɔni gamadenw kɔni k'u sanbɛ sanbɛ sungalo jiritigiw de ko don kɔrɔtɛ dumantigiw de ko don haydara Musa Pima bɛ fɔnba o caman ye mali do zumuni fo yɔrɔ dɔ sumaden ni kɔkɔ den b'anw fɛ Buguni kaw fɛ yan Kɔlɔbɛ Kulubali kɔni Sabani Sine dalen tini ye Masabila Kura wa Nu Sangare dalen tini ye Masabila Kura wa Jinɛtigi Bɔkari tini ye Masabila kaw fɛ wa Amadu Berete dalen tini ye Masabila Kura kaw fɛ Bɔkari Samake Saya Siraba tigi kɔni Sibiri denkɛ ani Minata denkɛ kɔni turabu tigi o dalen bɛ Buguni kaw fɛ yan kabako ka energy FM radio fana ni na dan ko fana tɔgɔ da Balakɔrɔ Seydou dalen bɛ Turakabugula kaw fɛ Kiriba Seydou ne Jɛnɛba Seydou kɔni Komajugu tigi kɔni oni bonya tɛ kelen ye Nci sama kɛ Bugulanci o dalen bɛ Yɛrɛmakɔnɔ Nord kaw fɛ Kekɔrɔ Yaku denkɛ kɔni aba ka watan do be bolo ka dine kono ma to sɔngɔ ko ne ko dinya dun se ma ji suma sɔngɔ de bosi mo mari ganye tumani Ziribe dalen bɛ Dusu Jɛnɛ kaw fɛ a ti taa a ti maa ci kabako n tɛna furankɛnin dɔ ko fɔ u ye dɔnni kɔnɔ wa n ye bali dɔ dan dɔ kɔnɔ Kɛɲɛ Alasani Dumiya kɔnɔ turabu tigi ni Komajugu tigi kɔnɔ ka sifu Ziribe ko fiye Fuseni Njɛrɛ dalen bɛ Duguniina kaw fɛ Cɛkɔrɔba ko ne ko k'a jara iti fu fana da don Jafrɛn boli tigi ni Kɔntɔrɔn boli tigi kɔnɔ Kunjuru tigi ni Kɔmikɔmi tigi kɔnɔ bɛɛ t'a ɲɛdɔn wa bɛɛ tɛ se kabako ko diya kan ye ko diya kan ko mɛ bosi mo mari ka sungalo Kafiri ni Mɔnzɔn dalen bɛ Bamakɔ kaw fɛ kɔnɔ Burabakaw ka dan kɔnɔ Mayanbugu Bariba denkɛ Faran Jakite dalen bɛ Bamakɔ kaw fɛ Madu Jakite denkɛ k'a barika kanu na Bakari Sangare Namara Fama ye ale y'a fɛ ko caman kɛ ne ye n'an y'a miiri yɔrɔ suru ni nɔfɛ kɔni fɔ bɛɛ diya Buguni Lalabi dalen bɛ Kolakurani Seni Traoré Kankɔrɔba in Fajala Kante bɛ Kolakaw fɛ Dununba Koma tigi kɔni ka bɔ Jinɛkaw fɛ kabako k'a ta ilo yɔrɔ ni nin nɔ kaba bila maga Sunkalo sibiri ɲagana bɛ to la yɔrɔ sira dugukolo la dɛ ni mo losi la kibara ɲɛnama la mun na Yesu la ko dɔ ɲɛnama Semana Vie dalen bɛ Mayanbugu Semana Yaku dɔgɔkɛ kɔni Semana Yaku bɛ Semanakaw fɛ Semana Sori bɛ Semanakaw fɛ ni ye kɛrɛfɛ dɔnni tigi in ti bɛɛ t'a ɲɛdɔn kabako dakuru ɲɛ kelen bɛ ten o ye nso miliyɔn ye maga man diya k'a mun nala ka y'a Isa Sangare ko f'i ye Isa Sangare baro ma goya na fɔlɔ Sunkalo Milamaya ngo jafe ndo ko fina ima kuru wari ka yafa kana ngome ka bo kuru wari e ma jafe ko meso bodugu dan sɔgɔmada kelen ba kɛmɛ ngole ka ndra mo ke so fate million tan na sangini hula sangini su Alassane ne Fuseni bɛ Kucalakaw fɛ professeur filaninw kɔnɔ jiri dɔgɔtɔrɔw ani turabu dɔgɔtɔrɔw kɔnɔ Cala filaninw de ko don Madame Sogore Asatou Diop dalen bɛ Bamakɔ kaw fɛ denba ɲuman ni boli ka k'i bolo ni ma kɛ boli bolo dɛ bari Bamakɔ ya boli ye soma dɔ ye fɔlɔ soma dɔ ye fana ye boli bolo siga t'o la kabako Sunkalo ŋɔnɛ bɔ fɔ soma denmisɛnninw ye yɔrɔ caman n'i ye boli ta ni ma bɔ nɔgɔ i tɛ boli bila i ka t'i seli ka fa fila tiɲɛ di bali a ma bɛn o cɛ lahara fana tɛ diya boli kɔni ma ɲuman ko tɛ taa dɛ ni min hakili jigin fulankɛnin dɔ la kɔni boli ye mago ɲɛ min ye kɔni Cheikh Umaru Jabi Franc kɔni Dugunakaw fɛ kɔni Dankɔrɔba in kan ne ko Kafiri Bomosimani dalen bɛ Masabila Kura kaw fɛ Laaji Mariko Sabani Sine dalen bɛ ni yɛrɛ ne bɛ hakili jigin Tripani yɔrɔ den na kɔni Burama Sidibe Jafrɛnba tigi ye kɔni saya ma se ka mɔgɔ minnu tɔgɔ don dunuya kɔnɔ fange mana sa don min na n'u y'a sɔrɔ i ma fɛn kɛ ne ye kɛrɛfɛ mago ɲama man ca e mana taa jinaja yɔrɔ dɔ Sunkalo sababu duman tigi man ca n'o y'a sɔrɔ jinaja ni ma fɛn kɛ
Amazigi sanga na la bengina no ya soro jinaja. Koklen salfu jambe koklen ka ufe. Jinaja mana reta. Trofre ko matiki ko ni. Ale mo ya jiri doy. Nga mazigi sanga na la bengina. Ngodo ba fa ko ni sugo matelia. Ko rendez-vous polu. Do ba fa ko ni sugo matelia. Polu ga na so bo mangina bo. Do ba fa ko ni sugo matelia. Ba ko lu la sunguru ya rendez-vous yesu fene. Damandum ya betro ka bugula ka ufe. Blokro sedu ka kalande ma. Sugo ko de ka wana rendez-vous la o ya so. Patrna ko de denga no ngala la tike. So ni sewuja. Atine mo so blokro kulu san fe wa. Ah, ka sambe sambe. Aka kalande be zege kone. Sungala ka bugula ka ufe kone. Dangro ba inkane ko. Ka barka zege kone ya fe ko la bagare sangare na mara fama ko. Bete ko mi be. E ma ye ne be prend wa fro to fa ni do fro man ma ka bo prend. Musa sangare be musa blokro ka ufe na musa kone. Moro janguru ni denge kone. Na kumi nga ya Jose wule tani Jose wule ka bo kumi sangi. Mese ku damu zonfo neni damu zonfo yo ka bo sigu. Danso. Sungalo bebe la gra Mamadou wule ngazini Mamadou manyo ka fitri sirabi Mamadou wule. Safo fene sira Mamadou wule la. Sungalo ni fayri fene sira Mamadou be wule. Seli fana mana se Mamadou be wele Lanzara mana se Mamadou be wele Muga mi mana faade nga Mamadou di udunu ya kono Misiri mana bi wele lilla Egisi di tolo man loroba Ni mi fatro mora mi batro me Ina lo Mamadou nti po kenyo manire Ara stro mando no ngani su 2008 ula ya sangi ngani stro boro Danso. Solo. Diana su munye do tandoro da di simo ma dia ko do Anya wadi manyu vozo. Kiabati ni kenadu mulanda voganyede Soma jeni nale mulanda voganye mamedi Luma kono tini watulu no mi mulanda voganye
Dobra ya se asila lale mraza vogayina Romanta siginin ben zulumi mraza vogayina le Saje kaba siginin kalana dudu ya mraza vogayina Kuran mu Dugu dale mo turuli gana gana Balu kuma se adira uli dana kana Lomriya dibi kuma uli dana gola Urolanjina digi madibi uli dana kana Adugu talale makaya uli gana kana Turubai warai Turubai warai Wadru mu'mina kuma dibi uli dana Tukule makaya uli dana gola Wadru mu'mina kuma wala uli dana gola ta Turubai warai Seda joye madibi uli gana gana Turubai warai ne krafe ni kɛra yɔrɔlakaw fɛ a kɛra yɔrɔla bari ni a denw ka sayɛlɛ ma dɔ sen fɛ a don dankɔrɔbaw caman tun bɛ kɛnɛ kan Wadru kuma dibi uli gana gana Ini fama sayadila uli dana Sayadila uli gana gana Turubai warai Wadulu mo ba kuma mandiri uli dana gola Turubai warai kɛrɛfɛ yarɔ waati tɔ man ca tuguni Madu Sangare ka nin duman in a bɛ waati kun cɛ bi an bɛ foli di donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka foli di Soma den n'a ba Jinɛtigi den n'a ba Wayimba den n'a ba donsokɔni yɛrɛ kanubaw an bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ni tun ye aw ka sanbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira bi wulada in na bi dimanche donya in na a bɛnna seliba tile filanan ma ka yira aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen na radio Arc-en-Ciel ka yeko dɔ fana ye lamɛnbaajɛkulu k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen na nisɔndiya ka dugawu kɛ aw fɛ ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ Ala ka an ka seliw caya san caman caman an ka diɲɛ ka seli ɲɔgɔn fɛ Ala ka hinɛ an ka tabaw la ka yafa kɛ u ma Ala kana an tigɛ ɲɔgɔn na Ala ka minankow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya minnu ma se ka cogoyaw sɔrɔ ɲina an b'a ɲini Ala fɛ san nataw la ani bulondakɔrɔsiw fɛ Ala ka ka fɔ nɔgɔya kɛ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ lajɛlen ka se ka seli kɛ i sago la ka se ka Ala ka denbayaw tafanw di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ne b'a fɔ aw ma aw ni ko jɛka baara tun ye damu ye Aba Jakite musow ka Aba ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se Musa Watara ale ma karamɔgɔ bɛ ka i kɔnɔ réseau Mamelo ɲɛmaaba Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na radio Tisa n'a tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ Modibo Fure Sangare radio Arc-en-Ciel tigi a tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ nin waati in na Mama Ayise tigiw tun bɛ nɛgɛw karafe la ka duman ta k'a sarada bɔlɔlɔ sanfɛlaw kan Buguni yan radio Arc-en-Ciel cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ nɛgɛ karafe ni kuma galama o tun ye Bakari Sangare Namara Fama Cheikh Umaru Tembeli association jigiya bulon maaw jigiya minan tun tan bɛ ka sigi olu kɔrɔ ne b'a fɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma aw ni ko aw kan bɛn dɔ kun wɛrɛ dankun kɛnɛ ta ko wɛrɛ kɛnɛ kan
kuma la gasi tɛ ban ni a y'a sɔrɔ an donna maa min gasi la an bɛ hakɛto ɲini kɛ o tigi fɛ ka yafa ɲini kɛ kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ ka yafa ɲini kɛ donsow fɛ ka kɛ somɔgɔw fɛ ka kɛ jinɛtigiw fɛ ka kɛ dɔnni dugubɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen bɛɛ lajɛlen ka yafa namara fama ma barisabula waati dɔw la an ka kuma ninnu a bɛ don maa caman kasi la a bɛ maa caman tɔɔrɔ ka sɔrɔ a ma dabɔ o kama anw bɛ fɛn fɔ maaw ye de ka maaw dusu bɔ ka se ka fɛn dɔw dilan anw ye an bɛ kuma ninnu fɔ ko dilanw kama an t'u fɔ ko tiɲɛw kama minnu fana bɛ an ka kumaw ta k'a bila yɔrɔ juguw la k'a bila hakilina juguw fana kan an ka kumaw ti dabɔ olu kama kuma ninnu bɛ dabɔ hakilina ɲumanw de kan nka maa ni kumana cogo o cogo n'i ma don finman gasi la i bɛ don jɛman gasi la o kama kuma caman an bɛ yafa ɲini kanubaw fɛ k'a fɔ kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ko aw ni ko aw dansɔgɔ aw ni ta ani sisi ani fɛn bɛɛ lajɛlen Madu Sangare ale de bɛna waati ni tɔ kuncɛ aw bolo aw ni ko a foli faga mɔgɔw b'a delu ye Bamakele Sangare bare na Bamakele nunga bamo Mama Sangare ma jenina Bamakele Sila bosono a jenina Bamakele nunga Sangare bare Hey jabero a jongo to Bamakele Flamuso de Monanimba, a Jona Pomagele, a Dunga Sangare. Beautiful Sangare Bamandala. Abadi Sangare, Mojana Pomagele. Nivoli Moga, Jona Pomba.